foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani ni mabakɔrɔ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw olu togoyaw ye ka aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ uti kalo tile 25 san 2025 an b'a fɔ ko bakurubaya la ko kunnafoniya minnu bɛ an bolo ni an bɛna olu walawala ni ka o da aw tulo kan bi o la kumaba o bɛ tali kɛ mun na fɛn min kɔni ye dugumasara ye ni Mali ye o cɛ ka kɛɲɛ ni sanfɛ dolanci ɲɔgɔndanba min tun bɛ farafinna jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o bunakun kan ni an ye jɔyɔrɔ filanan ni ka o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an gola o ye an ci an bɛna an da don o la ka o walawala o ko tɛmɛna bunakun kan ka ɲɛfɔli kɛ walasa ka se ka faamuyali ɲuman ni ka o sɔrɔ o la cogoya min na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko ka kɛ ni lakana o sabatili an ka jamana kɔnɔna na an ka dɔnni maaw ka wuli ka jɔ belebele hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko u ye fɛn min kɔni ye tɛgɛ kɛ mugujugu furunta 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fo ka taa o sanfɛ mun ni u kun kɛlen don ka a ɲagami fɛn min kɔni ye dumunimafɛnw na an bɛna an da don o fɛnɛ na ka o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni yuruguyurugu o kɛlɛli ye an ka jamana kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kati PH kɔnɔna sa ko maa dɔw minɛra ni u bɛ tali kɛ o cakɛda 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko minnu kun bɛ yuruguyurugu walela o yɔrɔ kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra sababu ye ka na ni fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn 40 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko o tununi kalo kɔnɔna na an bɛna o fɛnɛ kunnafoniya walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni o bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko kiriko nasiraw fɛ an ka kirisoba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɛn min kɔni ye jamana sariya sunw o lakɔlɔsili o bunakun kan ni an ko a ma ko cour constitutionnelle an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ka kɛ ni fɛɛrɛtɔ minnu ni olu tun bɛ anw fɛ yan nɔ o cili baara minnu ni o bɛ sen na ni a kɛlen don fɛn min kɔni ye kiriko sira kan ni wagati in na ko o latigɛli jaabi ɲuman ko o na bɔ o yɔrɔ la mun ni a fɛn min kɔni ye kumakanw taara bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kiriso min bɛ sigida fɔlɔ na o la an bɛna an da don o fɛnɛ na ka o walawala ni ka o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ bi. Ka kɛ ni jɔnjɔn filanan o tali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka samatasɛgɛw ye ka kɛ ni farafinna sanfɛ dolanci ɲɔgɔndan baara min ni olu tun bɛ sen kan ni a fɛn min kɔni ye Mali ye dugumasara cɛ Angola ale ɲɛma ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kuru 70 Angola o ka fanfɛ kuru 43 an ka samatasɛgɛw fanfɛ an b'a fɔ ko u kunna wololen bɛ segin ka na jamana kɔnɔna na barisabula ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye depuis ni sanfɛ dolanci ko o baaraw olu bilala sen kan k'a fɔ ko an ka sanfɛ dolanci cɛmanw ko olu ka se nin jɔyɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko kabini san 1972 o wagatiw tɛmɛnen kɔfɛ ko Mali kuma ni ɲɔgɔn na jɔnjɔnba sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko o kɛra kunnawolokoba ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ɲɔgɔndan in bunakun kan an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Alu Fajala Jara ye ko ale kɔni ye kɛra mɔgɔ ye tournant bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mun ni ale ye rebond ni ka olu caman ka o di kosɛbɛ ni an b'a fɔ ko o de ye dolanw ye ni a cira ka a minɛ ni ka a lasigi a ka fɛn min kɔni ye kokipiyew ma o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni a tilala ka ye tuguni maa duuruba minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔndan in ale senfɛ o kɔnɔna na fo ka taa se ani a baaraɲɔgɔn Mahamadu Kulubali o ma an b'a fɔ ko nin kɛra ko ye min ni a bɛna maliyɛnw jigisigi kosɛbɛ fɛn min kɔni ye tɛgɛla dolanciw ale nasiraw olu fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ka o walawala ne ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ lakanako bunakun kan an b'a fɔ ko an ka dɔnni maaw ka wuli ka jɔ o fanga bonyanen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛnaminimafɛnw olu minɛli la walasa u kana se ka don an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ ko o kɛlɛ o bunakun kan ko u ye tɛgɛ kɛ fɛn min kɔni ye mugujugu furunta 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko olu kun bɛna don an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin baara kofɔlen k'u ye tɛgɛ kɛ nin mɔgɔ ninnu na ka kɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye fɛn min kɔni ye an ka service de renseignement maaw olu ka wuli ka jɔ o senfɛ o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni mobiliba kofɔlen ye ni a kun bɛ ka don ni o mugujugu furunta ye an ka jamana kɔnɔna na ko u kun ka laɲini de ye ni ka fɛn min kɔni ye an ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ yɔrɔ min na ni an b'a fɔ o ma ko poste de contrôle ka u pan o yɔrɔ olu kunna walasa sɛgɛsɛgɛli kana kɛ o la an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tɛgɛ kɛlen ni fɛnjugu ninnu na an b'a fɔ ko u y'a yira o kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko nin baarajugu kɛbaga maaw kun kɛmɛ ni ka nin mugujugu furunta 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye k'a ta ne ka a ɲagami dumunimafɛnw olu de la walasa k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka faamaw ka fɛn min kɔni ye kodɔn ye ko u bɛna ni o ta ni ka o jateminɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko an ka finitigilakaw ko olu ma sɔn o ma kosɛbɛ ko barisabula ko olu ka wuli ka jɔ ko o de ye jamana lakana o ka se ka sabati cogoya min na an b'a fɔ ko tɛgɛ kɛlen ni mugujugu furunta ninnu na ni maramafɛnjugu ninnu na ko a bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye banbagaciya wale minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka o fanga dɔgɔya kosɛbɛ o sɔrɔla o fana kibaruya kɔnɔ ka o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ka kɛ ni yuruku-yuruku o kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la depuis ni fɛn min kɔni ye jamana cakɛda baaraw olu bɛ tɛmɛ siraw sira fɛ ka o ta ni ka o kɛ bɔlɔlɔ sira o ye ni an ko a ma ko digitalisation o bunakun kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kati péage o kunna ko fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko kalo kalo ko o de kun bɛ tunu barisabula yanni fɛn min kɔni ye a cakɛ sira ninnu bilali ye bɔlɔlɔ sira kan an b'a fɔ ko kalo kalo ko kati péage kun bɛ miliyɔn 20 ale ni 9 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko a kun bɛ o de la don nka an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye digitalisation o nalen ye ko fɛn min kɔni ye miliyɔn 73 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko o de bɛ ka sɔrɔ ne ka o la don kalo kɔnɔna na o kɛlen o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu taara ni ka o bila sen kan an b'a fɔ ko an ka sariya kisɛ mun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ kan ko olu kɛlɛli o bunakun kan ni an ko a ma ko cybercriminalité olu ye wele bila fɛn min kɔni ye maa 15 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko minnu ni olu ka baara kun bɛ ka kɛ fɛn min kɔni ye kati péage o la ka sababuya kɛ ko u nɔminɛlen bɛ yurugu-yurugu baara la mun ni u kun kɛn bɛ ka ta ka jamana fɛn min kɔni sɔrɔ boson sira ni ka o sɛgɛrɛ o sɔrɔla o fɛnɛ kibaruya kɔnɔ ka o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni fɛɛrɛtɔ minnu ni olu kun bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu ka baaraw olu ɲɔngirilen bɛ nin wagati in na an b'a fɔ o ma ko fɛn min kɔni ye ko u cili ko kuma yɛrɛ ko o bɛ sen na o kɛra ko ye mun ni a ma faamuya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko u ka kɔkɔrɔdonbagaw ni an ko a ma ko avocat olu ye wulikajɔ belebele ni ka o sabati k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin baara kofɔlen ye ko a bɛ ka kɛ fɛn min kɔni ye jalagiliba ye mun n'o bɛ ka ta ka fɛɛrɛtɔn olu sɛgɛrɛ an b'a fɔ ko o kiriko o bunakun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni bi tɛnɛ ye an ka fɛn min kɔni ye kiriso min bɛ an ka sigida fɔlɔ la na olu kɔni ye fɛn min kɔni ye a dossier ni o ye a sɛbɛnfura ye ka ta ni ka taa bila fɛn min kɔni ye kirisoba min bɛ an ka jamana sariya kunkanko kumaw olu sabatili o bunakun kan ni an ko a ma ko cour constitutionnelle ko bi bɔlen kɔ a la ko olu de bɛ na a kuma ta ni ka a baara kɛ ka a jateminɛ ka lajɛ n'a ka sɔrɔ ko u kan ka ci walima n'a sɔrɔ ni fɛɛrɛtɔ minnu bɛ an fɛ yan nɔ ko u man kan tɛ ka ci an b'a fɔ ko o baaraw ko olu bilala sen kan o na sira kelen fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɔkɔrɔdonba ninnu ye ni o ye avocat ye o y'a yira k'a fɔ ko olu kun kɛlen don ka jalakili ta ni ka o bi ka u wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye sariyakisɛ min bilalen don bɔlɔlɔkansiraw olu kiritigɛli o bunakun kan ni an ko a ma ko cybercriminalité ko o maa fila ninnu ni olu bɛ fɛn min kɔni ye an ka wasabulon nɔ labila min bɛ furancɛla fanga kɔnɔna na ni an ko CNT ko olu maaw ma wele ni ka u ɲininka o dalakan na o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sariya minnu bɛ ka ta ko a bɛ ka kɛ fɛn min kɔni ye sariya fankeleman ye barisabula ko a tɛ ka boli a bolicogo o ɲuman na k'olu ka laɲini de ye olu kɔni ye jalakili bin maa fila minnu kan k'u ka wele ka na u ɲɛ olu ɲɛ ni mun bɛ a ko la o ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya o sɔrɔla o kibaruya kɔnɔ ka o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko fasoden ɲumanya baara ko o ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o di fɛn min kɔni ye kunko minnu ni olu bɛ na an ka sigidaw la an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko jagaba sifinnakaw ko olu ye o misaliya kɛrɛnkɛrɛnni ka o di bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ko u ka sigida la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sira mun ni o bɛ taa u ka dɔgɔtɔrɔsoba la ni o ye u ka kɛnɛyaso ye ko o siraw ko olu kun tiɲɛna hali maa tɛ se ka tɛmɛ a fɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko sifinnaka ninnu ye wulikajɔ ni ka o sabati ka o sira ninnu ka olu ladilan walasa maa minnu ni olu ni degun bɛ banagɛlɛn olu fɛ an bɛ se ka se ka u ta ni ka se ni u ye kɛnɛyaso la teliya la cogoya min na maa caman ni kana bɔ a la an b'a fɔ ko o baara kofɔlen mun taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u ka ɲɛmaa ye ni o ye Jimbo Suware ye ko u m'u sigi ka u tɛgɛ da u sen kan k'u ye wulikajɔ belebele ni ka o sabati o kɛra baara ye ka se ka sira ninnu ni ka u la dilan teliya la cogo min na mun ni a kɛra baara ye mun fora kosɛbɛ fɛn min kɔni ye an ka maaba minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen in na u ka kuma laseliw la u y'a yira k'a fɔ ko baara min ni an kan ka kɛ ko an kana sigi ka maa si ɲɛfilɛ barisabula ko maa tɛna na kɛ an nɔ la o sɔrɔla o fɛnɛ kibaruya kɔnɔ ka o walawala ni ka u da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kibaruyaw kan Tamtam TV jabaranin sanfɛ an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ ni ka olu walawala todunkan jɛlen na jamana kɔnɔna kurukara ka o ta ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka se ka bɔ kuma kɔnɔna na an b'a fɔ ko an bɛna an tɛntɛn ni ka taa fɛn min kɔni ye Burkina an ka sɛbɛnnikɛla mun bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Joseph Kizerbo ale ye nin kuma in fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɛtaga ye ko o ye baara ye mun bɛ an hakili jigin k'a fɔ ko a bɛ kɛ jɛkulu de fɛ mun bɛ bɔ an yɛrɛ yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko an bɛ aw fo aw ka kulomajɔ la Tamtam TV jabaranin ka ko aw ka aw sɔgɔlen to an na ko a tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɔgɔkun mina daminɛ ko Ala ka a hɛrɛ ni k'a di an bɛɛ lajɛlen ma.